marabolo kɔnɔna na armée kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ ka kalan kɛ n'u tilara kalan na olu ka jɔnjɔn minnu dir'u ma fo ka taa se nin waati in na minɛn minnu donna Bamakɔ ale yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔndan kalan min bɛ kɛ yaasa ka se ka don faso ka baara la o baaraw olu daminɛna sibiri tɛmɛnen yɔrɔ 8 talen don Mali kɔnɔ min ye ɲɔgɔndan in ale bɛ se ka kɛ cogo min na o baara min kɛra Bamakɔ yan an n'an da don o la n'an bɔra yen sa min ye seko ni dɔnko ye minisiri Mamu Dafɛ ale ye kiimɛli kɛ ka kɛ ni salanko ye baaraba minnu kɛra a bolo bulonba a taari ɲɛ da o kan dɔngɔnɔw olu tɔgɔla don sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya Motikaw fɛ yen barema bokumu kɔnɔna na min ye dɔngɔnɔ denmisɛnninw ye olu bila u fila ni dɛbɛ la bi an bɛna na jɛmukan kura dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi an ka jɛmukan kɔnɔna na n'o ye ka kuma di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu ye CNJ bolofaraw ye marabolo kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na maa min bɛna n'a datigɛ o ye narakaw ye seko ni dɔnko n'o bɔra ye farikolo ɲɛnajɛ fala ye i y'a fɔ cogo min jeliba ma bi don hali bi dɛ fu ani fu ni isuma a kɛra Bamakɔ yan e ko jeliba ni yɔrɔ tɛna dɔgɔya ko in na kosɛbɛ parce que a tɔ ma to tile 2 ye kuru kelen de b'ale bolo min bɛ ɲɛfɛ kuru 10 b'o bolo min dar'o kan kuru 6 b'o bolo Stade Malien ale kɔni y'a ka kulu ɲɛmaa ye fala ye ale ni a ka kuru 9 8 tɛ kuru 8 de b'a bolo sisan parce que kunu a ye filanin bi de kɛ Petro maaw fɛ yen an na tila k'an da don la Magu ne o ye Mokutari Usumani Si furumuso ye fala ye Fédération Malienne de Taekwondo ale bilara o ɲɛma ni Ala sɔnna a ma min kɛra o kɛnɛ kan an n'aw da aw tulo kan a bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn ye n'o ye février kalo tile 2 ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bisimila Jani ale ka kunnafoniw kɛnɛ kan. bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Menaka wolomasiri tabaw bamanjɔni ka walekɛba jugumanba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma Daesh maa 40 u ye olu bɔnɛ k'olu bila ka taa min ye général de corps Sajo Kamara ka kuma la repos éternel la Menaka cɛncɛnfuga kɛlɛ min ye an ka wolomasiri tabaw ni AES taw ye k'u bɛ ka para ɲɛ kelen kɛ min ye Musa Ag Atayɛri ye Musa Ag Ashiratumani ye ni ale yɛrɛ ye CNT maa ye a ye fasiri kɛ k'a ci an ma fala ye kɛlɛ in kɛra cogo di min ye AES cɛdenw ye u taalen don bi ka t'u min ye u dagayɔrɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Niger ale dancɛ kanw kɔnɔna na kabini janvier kalo tile 25 munumunu salo bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'u bɔlɔw turu yaasa cogo min na maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana Menaka ale ni Niger dancɛ la cogo min na hukumu kelen kɔnɔna na pankuru ka munumunu salo senfɛ fala ye sɔmi de nana k'a ma sa k'a ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Akabari in kɔnɔna na fala ye min ye bamanjɔni ka walekɛbaw ye u ka munumunu salo ni u dagayɔrɔ bɛ yen armée janvier kalo tile 31 an'u ye Masaranga sɔ kɛ taa la ko ye fala ye a fɛn tununnen bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ye min ye bamanjɔni na ka walekɛbaw n'a bɛ fɔ min ma ko Daesh fala ye u ye 5 don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini u bolilen kɔfɛ ja min ye armée ka minɛnw ye wolomasiri taba minnu sigilen don AES gun kan bi u bɛ k'u jateminɛ k'u nɔbɔ n'u ka subahana mansinw ye yaasa se ka u taa yɔrɔw bɛɛ lajɛlen dɔn o wulikajɔ de senfɛ sa a taara ye k'a fɔ ko min ye Akabarikaw fɛ yen u ye dogo yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ yen o la armée ale ye susuli ta ka ɲɛsin ma ni pankuru ye maa min kun bɛ moto ka sa 10 ɲɔgɔn na a dɔgɔyalen Musa Aga Ashiratumani ka kuma na o de fatura o senfɛ nka a bɛ taa se maa 20 ɲɔgɔnna ma min ye bamanjɔni ka walekɛbaw ye wa moto minnu tun b'u bolo o tɛ se ka mago ɲɛ tuguni o don kelen hukumu kɔnɔna na dɔw fana kun kɛlen don ka katakatani 2 fa tewu taji la k'u bɛna u dɛmɛ n'o ye o katakatani wo a bolibaw wo minnu tun b'a sira kan n'olu kan ka u dɛmɛ ka taa n'a ye o armée ka pankuru ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu o minɛnw tiɲɛni min ye miniti 30 o kɔfɛ armée ale ye nɔnfɔn bɔ tuguni
ka taa ye k'a fɔ halisa maa minnu kun sigilen don ka taji kɔnɔ u bɛ ka jan labɛn yaasa ka armée yɛrɛ bali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la u ni armée karilen ɲɔgɔn na maa 15 wɛrɛ buruna o kɛnɛ kan yen ka fara kɔrɔlen kan sabula a yira k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye olu bugulen don duguma cogo min ye pankorotigiw ye o fana bɛ kibaruya d'u ma ten Menaka marabolo la alamisadon kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa kofɔlen ninnu ye u ka minɛnw nana ban taji t'u bolo boliyɔrɔ t'u la waati min na u y'u senfa k'u b'u kunna Niger kan o y'a sɔrɔ min ye AES wolomasiri tabaw olu dafalen bɛ u ɲɛ ye u kun bɔ ani k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ si ma kɔrɔ ani si ye o de senfɛ sa u ka kɛlɛbolo ɲɛma minnu tun bɛ yen maa minnu bɛ ko ninnu sigi sen kelen kan olu caman binna alamisadon kɛlɛ ka kɔn min ye nin kalo in tile 31 ye o y'a sɔrɔ kilomɛtiri 50 min ye Menaka masurunan na an ka wolomasiri tabaw ni AES taw faralen ɲɔgɔn kan fala ye u ye wulikajɔ kɛ pankuru kɛlen don k'u dɛmɛ Bamajɔlen ni wale kɛbaa fɛn fɛn tun bɛ sa n'o bɛ munumunu salo la Daesh tɔgɔ la k'a bɛɛ lajɛlen nɔbɔ u sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔw ka taa u sɔrɔ f'u dagayɔrɔ la min ye goni ye k'a jigi u kan dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko Intakabat o kɔrɔyan fan fɛ ka taa se Inakadewani fana o fana fanfɛla fɛ armée a y'u bila jagoya boli la k'u sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila pewu u ka minɛn minnu n'u bɛ baara kɛ n'a ye n'u ka mɔbili minnu bɛ yen batiriw min ye chargeur ni portable n'a minɛn tɔw ye u taara k'a bɛɛ lajɛlen to wulikajɔ in kɛlen kɔfɛ u ka maa minnu fana tun bɛ o fana kɛɲɛka fɛ olu y'a lajɛ sa k'u bɛ jan da armée ɲɛ fala ye ja armée nana bɔ olu de kɔfɛ sa ka balakacu k'o kɛ o la min ye cɛden minnu tun bɛ k'u ɲɛsin Kuluwo kɔnɔna in ma olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Tina Fatumata o hukumu o marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ nana ye k'a fɔ a tɛ tigɛ a tɛ tugu fala ye u ye minɛnw wo min ye motow wo marafaw wo a bɛɛ lajɛlen bilala jalamugu ni sentɛgɛ fo min ye Moritani fanfɛla la o y'a sɔrɔ fana cɛden minnu fana tun bɛ munumunu salo la ye kibaruya dir'olu olu ma fala ye olu fana y'u gosi ka yɛlɛ n'u ye min ye Bamajɔlen ka wale kɛbaa Daesh tɔgɔ la Musa Aga Siratumani ka kumana fala ye maa 40 ɲɔgɔn na o de binna ni waleya ninnu senfɛ u ni armée ale ni wolomasiri tabaw karilen ɲɔgɔn na min ye maa mafalenba kelen Musa ko ko ale t'o tɔgɔ dɔn o kɔni ye kɛlɛbolo bɛɛ lajɛlen fɛnɛ Menaka marabolo la ale tun b'o bɛɛ lajɛlen kunna wa min ye nin se min sɔrɔlen filɛ nin ye min ye armée ka nin yɛlɛli min sɔrɔlen filɛ nin ye Musa Aga Siratumani ko wa ko bi dɔw bi jɔ kungotaw bi kɛ misiw bɛ bɔ baw bɛ bɔ wa min ye Menaka n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen ye min ye maanifu n'u bolominɛw ye olu ka taa ni ka seginw kun daminɛna nka nin bɛna belebele fara kan bi dɔgɔjɔw ka se ka kɛ kuma tɛ sunkalo masurunan min filɛ nin ye maa caman mago ɲɛminɛw u bɛ ka wuli k'olu ɲini o hukumu kelen kɔnɔna na min ye armée yɛrɛ bataki bɔ fala ye ko min ye a ka barikaw fɛ yen min ye Mali ni Niger dancɛla wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ nin janvier kalo tile 31 a y'a to Bamajɔlen ka wale kɛbaa minnu bɛ yen n'o ye AGS ye k'a caman da walo k'a filenkolon ci wulikajɔ in kɔni sera sa ka min ye kun fɔlɔ la mototigi maa 20 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnna u nun na katakatani min tun bɛ yen ni taji tun b'a kɔnɔ k'o fana da walo k'o filenkolon ci o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni armée ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wocɛw lajɛ minɛn min bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo ka t'i tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan maa minnu tun bɛ sa n'olu kun bolila kalo tile 29 o kɛlɛ ɲɛ u taara olu fana dɛnnen faralen sɔrɔ ɲɔgɔn kan taji ko k'u bɛna o mɔnɔbɔ ani ka se ka lajɛ ka minɛnw sɔrɔ cogo min na armée ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la o de senfɛ sa kibaruyaw y'a yira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen maa mafalen min bɛ yen n'o ye Abu Algaba Isamayili ye ale kɔni fatura janvier kalo tile 29 u ni armée ka kɛlɛ la Intakabatakaw fɛ yen min ye Menaka ale kɔrɔyan fan fɛ armée ale bɛ wulikajɔ la hali bi yɔrɔ in na sabula maa kofɔlen fala ye k'a ye maa caman fa dɛ a b'i minɛ k'i da k'i jɔ ka juru siri ɲɛna ka mugu ci la k'a y'o kɛ maa caman de la min ye Abu Algaba Isamali ye k'a kun ɲininen don yɔrɔ caman na nin waati laban in na min ye Menakakaw kɛlen ka nin kibaruya mɛn k'a jaru ye kosɛbɛ bi na armée bɛ ka fo k'a tanu wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nin yɔrɔ in na fala ye sɔgɔmada in na an bɛ se ka min fɔ Menaka cɛncɛnfo ka kɛlɛ la Mali ni Niger dancɛ la Akabakaw fɛ yen o de ye nin ye
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Falaye kunungo k'a fɔ min ye sibirido an ka chauffeur y'an wele Falaye Kayi ani Diboli anw ye min faamu ɲɛmaw ka fɛɛrɛ kura tigɛ sira in na Falaye u ka wulikajɔ ni cɛsiri u ka dɔ fara a kan hali bi Diboli ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ waleya min kɛra ye an tɛna se ka caman fɔ a la fɔlɔ sabula sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw bɛ sen na nka ka kɛ ni chauffeur kɔni ka laseli ye a n'an ye min sɔrɔ kɛnɛ kan ye wolomasiri tabaw k'a lajɛ u ka dɔ fara u ka maaw kan u ka wulikajɔ kurakuraya yɔrɔ in u k'a sɛgɛsɛgɛ hali bi yaasa maaw n'u bolominɛw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Bamakɔ ya Falaye minɛnkuraw olu kunbɛnra n ye nin kalo in tile 31 su ye k'a dugu jɛ a tile fɔlɔ la n'o bɛnna kunungo ma Bamakɔkaw bɔra kosɛbɛ Katikaw ani maa minnu bɛ yen kabini Kuremale kɔnɔna na Falaye ka na se Tabu ma min ye Kalasa Sibi Narena olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Falaye maaw bɔra ka pankuru minɛn ninnu k'olu natɔ la fo ka na se Wewoyango yɔrɔ la ka tɛmɛ o fɛ ka na taa min ye place de l'indépendance la ka tuuru cɛ ka yɛlɛ ka taa min ye Katikaw olu fɛ Falaye bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya yira nin minɛn ninnu yeli la maaw ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma armée k'a ka dɔ fara a ka cɛsiri ni a ka timinandiya kan hali bi caman ko minɛn ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la hali ni maa ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin sen ta ye mobiliw ye ale ni minɛnw ye minnu bɛ se ka baara kɛ cɛncɛnw ale ni bɔgɔw ni faraw olu camancɛ la nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ Kati kɔnɔna na Falaye minɛnw ta yɔrɔ ko sa a tɔ tora o ye sabula a yera k'a fɔ ni minɛn ninnu nana tan u bɛ tila ka bila ka taa kɛlɛdagaw la baara minnu bɛ ka se ka kɛ u ka se ka kɛ n'u ye kun fɔlɔ minnu kun nana kalo tɛmɛnen o tun ye jeune mɔgɔw ka minɛnw ye min ye président yɛrɛ ye ale yɛrɛ o di jeune mɔgɔw ma u bɛ se ka n'ale wolomasiri tabaw ka ministre ye Falaye juma janvier kalo tile 30 ale tun bɛ Motikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare a selen ye a kunbɛnra général de brigade min ye Dawuda général de brigade Dawuda fɛ n'o o ye Moti Dawuda Dambele fɛ sa wolomasiri taba ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye chef d'état-major général de l'armée n'o ye général de division Alu Umar Jara ye général Umar Jara ale tun bɛ yen Alu Boyi n'o ale ye armée de l'air chef d'état-major ale fana tun bɛ yen min ye finitigi belebeleba bɛɛ lajɛlen u tun bɛ kɛnɛ in kan yen baara in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare base 200 ale kɔnɔna na colonel Ablaye Kulubali ni ale ye théâtre d'opération min ɲɛsinnen don Moti yɛrɛ marabolo kɛlɛdaga kuntigiya ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen kan Isa Kansa ye n'o ye Moti yɛrɛmarakafo maire ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Falaye Sadio Sele a kɔni ye bonyamasegin kɛ gouverneur ye ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ sa min ye dugutigilakaw ye a n'olu fana masalala baara ninnu tɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka na kɛ sa Sewarekaw yɛrɛ fɛ yen min ye Akenzi ye k'o ta k'o di wolomasiri tabaw ma baara ni wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min baro kɛlɛtigi y'a sɔrɔ cogo min a fana ta k'a di général min ye Boyi ma n'o ye Boyi Jara ye Alu Boyi Jara ale fana ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ sa k'o di a ka cɛdenw ma baara bɛ se ka sangalamati cogo min na Moti marabolo ale kɔnɔna na nka Sadio yan'a ka bɔ Falaye ani kɛlɛkɛcɛw sigira ka baro kɛ heure 2
yaasa u bɛ se ka kuma cogo f'i ɲɔgɔn fɛ ɲɛŋɛ bɛɛ lajɛlen k'i fɛla fɔ k'a sɔrɔ mama ɲɛ bɛri bɔ maa la o baara o jara kɛlɛkɛcɛw ye kosɛbɛ min ye Sevare ale kan a kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛ Sadio Kamara taako fɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye général de corps d'armée ye waati caman motikaw fɛ taa ye ka taa min ye kɛlɛkɛcɛw ka t'u lajɛ i n'a fɔ kɛlɛdagatigiw yɛrɛ bɛ a kɛ cogo min na surasiw ka kɛlɛkɛ bolofara minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u ka kunnafonidiko la n'o ye Detia Maw ni Diripa ye fala ye olu ye maaw sɔrɔ maa minnu n'olu ka kalan kun cɛra pewu kalan kuncɛ baara hukumu kɔnɔna na sa o lajɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la